الحمد لله رب العالمين حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الحج من أفضل العبادات وأعظمها ثوابا، والحج ركن من أركان الإسلام واجب مع الاستطاعة. ويقول الله تبارك وتعالى لحجاج بيته الحرام: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعل من خير يعلم الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. اللهم اجعلنا منهم. أما علفوا كاتنوكا ولا يمندون كعلى بركده تنوب عليه تنونا تنمينوني الله تعالى رجاتي بنياكا نوناكا كالانجياكا كشيريا قرأي الله تعالى ككلبانتياكا ألم من جلدو فرنغاندي على فما يبيعتي تنكان زنما بيبي على دي الله تعالى تنكان منغاكا وعلي على دي بسيكو بلا كشيريا قرأي على كرة كتشينيا صلى الله عليه وآله وسلم شدمي يا الله تعالى أجي كاكي هنا دافبي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أكو أما محمد تشيفوي كما فوكي كي هنا دافبي ما من أنزل على كرة صلى الله عليه وآله وسلم هل ني أنا ولدت أوكا nga ukuma mi no besina kliflaina no ye kuma be kafiru be okununu yuba ka kuma chejugu ni waliya chejugu ta yeshi alkrama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o keka islamu dakrobo ka keka kafiru jeyini ka keka alkira jugu jeyini o bare besina kabini bite o amba jira ka fo amaja ayi amabbe ama nasro fo fenkeli sekumbaye minde kumaye angubuki abala kira kuma boni anni amba kuma boni angana fulu amba fe kateme ayra kunka amba fe kateme ambang bauka amba fe kateme jema beka kateme ambulu fe beka alakira kadanye kateme fe beka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alakira kanuni ode wajibi yale ala kofe alakira kanu kabuya iro kateme fe beka febe min kulli shay hali kateme ibang ba flaka kateme ira kunka mana ango fa ning makan chejugununu ani nin jajugununu anga kuma kaun nagashi ni anyine ni ako okoredi
kafiru ka layini mi ko kuma ucari ko yuguba ka siga do aslamo duskuna ka nyeshin ka cidema layini ode fana ngana fanga di hukuma angon ba jira amma ja'ai amma ben ama sebe mao mai kodoke mi no be sobi ka ala kira defense tali jira o yima wajibi halla kira ka kon iduskuna dama nga anti faruka ka o kuma uchani anti faruka ka o jawfle anti faruka ka o sebeni kala bimani kuma imlasina mo ba ala kira la bushirayni ni komunu yo masebe biyo akuma be sina amena ngawluma min fam ne ta fe ka ndado kuma ni kuma nuna nda fe ka nyefoli janya aka ne ta fe ndaire ka dwala ngawlu be ka ala kira la bushini o komunu na soro ko kojugu de kundo o wati ko ala kira kelende yake kira tila mo kumbo ke occasion ka ala kira la bushini ay ngawo ta kitabu shikon o wasara dron hakilima yoro wati bena haqiqatu alakira sallallahu alaihi wasallam bituma mun ki alakira la akademba ya qawla andama kalama nasro ko o ko kechugo inwe la goshliye o do o kuye shi bene atomo minana alakira juwe eti to bila ka sigi ka ta samba kile ni ko ke bina ika bi ko ke chugo ani bi hakilla munum bila kibo ke ka do kiri na soro ko o ko ke chugo kunye lagoshi adama de yasra fe o do a ulu kuno do flela ko do balala o do kuna ke kele minanye ulu bolo ka ala kila lagoshi sallallahu alaihi wa sallam ngani tariku fle o tei nga akaba ko roere miye mamunu nuka ko don dogoyara ndafu bedu de ga jamana de bete nga mamunu nga jamana de ma million keme hake bi soray ubi mishi de tak disu ka mishi batu ka mishi sugo duni haramu ya ku yerema ka mishi bonya ka teme ku dewnu musoka ni mishi nana dadu ka dumina e boloko ika ala nana dumini ki fe ibiti ku bugu mishi jugoro abe bana kota kika abe bawli kika o yella horoma koy o mo ka fo ku be fin voix ala krama sallallahu alaihi wa alihi wasallam on nga jetela chien to konna on ba jete ko mo bala ka ala kira la bushi ngani sheina a ni jenda mishui bana annana an cicaya mishu ko ni jabilla mao mai mishibato mishif saruti abaya folu de jeni ni kama wala sa wa be jen fanga de yini ni de me jama kulu min no fe ka don ku tesla mo fe ne re tesla mo fe wa wala sa ka jiru la islam ko ka koyi fe min ka bosla mo bolo ka me fe be ka no yu ka chide mina kuma do fo massa min ba jira ka fo de bo juguyala wala sa ka au jen bo inde sabati ala kirere kuma no wala sallallahu alaihi wasallam ni ne be je kono biyo ka mo je ni ala funu ko itnana mo je soro ti ala je soro woni mami ala je halno mabbe mo ma ibe ala je soro ala bitlaka mo je ka bo ima wal makam mo dese ila abada ite kusa ko ngani mami allah taala ka funu ke ka mo je ka mo jeni ni mo ni sago foli ni mo dunga foli ka soro o kuma be ala funu wa ala bi dimati ikro wa ala ti mo jati bima ni mo ma ka kibu hal ni tesla me ibi rabbil ala kira do yalla tugo di ka ko sire ma je kono era do ya ke do ikera ma juli mangoy ikera ma halakni ikera ma nagashni ikera ma burjalenye fuka te sasa ini burju shite ke fuyi oye ala yere de bo kelela de ala de yo laydu ta qur'an en nasudi nan ay
inna kafaynaka almustahzi'in mamun bugu yelebo e alkrala ulu tatone ala irema on bi wasa ulu ko kula Allah ta'ala kan laydu yo laydu dafali besina ala bolo fuka tasi alqiyama sanga selima mamun be ke ga yela alkrala binubu kuma jugu fo ama dam ne bikoy ma do de ya ko dam ne ka ko ulu nye ala yulu halaki كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون كو كافروا فلكم من نبيل او تشوكو كلين دلا كافر من وانا اونيه اولو يراي ني ما من وانا ديف كوم ياتو كما بورا نيون في كداكا ودسكو كونو كوكا كان ودا تو كما فوتو كنينا aka jamaraw toro munu baw ka jamaraw kono famo kembe ka fandaw kele mi ge joye je jamaraw kono je rebe ngalo min gabi je mati chesiri olawo wa be segi ka taala kirana ka sahabo kira nga nagashini barka bani fugar dendo de nyada ma de desera akle kula abe segi ka taale korola تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون كلي تمنوا مغو كو أون دي تنانا ينغو لوكا كو كتالبني جانغو كتاسي فو على كرا يريبوما عليكم مبالي على كرامة صلى الله عليه وسلم ماشي فنغت سوكر جيكونو الأنبياء والرسل و على كبكة بريشون من كيكوكا على بطول السرف حتى النبي مو على كلا دلاكو قريالي كيكا كما كان دولا النبي مو نافلا يورو فردادي نافلا من ليدو تعالي وتابلا هل ني أبانو كنا واجرو سرا uka fitini be babay ala yoro o de ato nabi maya ala yere de ha mo tomo Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata Allah ta'ala de ba don ba ka chidi abla yoro mina e ba ka ba adama de nana ka bi wati fulufulu la ni adama de totora ma mugu kele ma furukula ka chaya ka ma fagune chaya nabi maya datugura akhiru zaman sira ala ya datuguni ala kray atti ma shige nabi maya bi amata naw baj men zorobi ko ka be nabi may baj men zorobi ko be ci atte sakoro alimaniyate bala dum ko ko alkira di kira ka ci di yadatu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alkira kungankiru aslama kiri ye na chuko sabai ye qur'ana kuma konfle furuba kuma ubi alkira ni ma to be dama ka kawla sallallahu alaihi wa alihi wasallam alkira jon furula kiru be ani ma te kelen yola ani ma shi je yola awa islamo era jon furula kiru be una alkira te nyon yola un kira ti je yola don bo in claro sababo claro saba claro sabai kuma baba mayorola in defo asoro kuma do fedo be ru kere la alakira ka khaso isu o be dagalila o be haram yalla nga mo bu sizi dagalew taala fedo haram ya alakira maw sallallahu alaihi wasallam do alakira na bonaw jaga anda to bisigi a jaga kono kira na bona mana bulo dese chugo ala ko jaga kana duma ko jaga yuma haram aro mo ma fen fulo ala ayaji ka afwal creation dola andama kalama ko muso munum fili kuna abana muso wera furuli e ma haramu ye nunun te fale dorela nunun furuti sa eta bana kula itseka muso wera foi furuble fukata si kanyina ma bani o kiri fore o be kunga
من على كرا خصائص بي أن عند بولولا على كرا نكير من فأين أنهم عندو صلى الله عليه وسلم أن عن سبدو أمة الحمد لله سلام يومان دادو أقولا نابورا ما نغشلين كلي من بانفيا سلام يومان دادو أقولا كيبتي دادو wajuli resrafe netakan wajuli kala kati dadu okununa ma foni sori be kuma alkirana ka deba ya mara chugo chenda dabu ni fion slamo kala digi no ibola ikamumbe kiraka deba ya kiraka musufuru kuna ka fengu ikamumbola adama de rebe balo ka sa idatta do ifani baka nyina ma ya damne chugo na fen ufurla shini femunna ikamumbola alakira sallallahu alaihi wasallam ya ka kodo be sibe ko e doni sray o te kambo kuma taka yala no e ko o ke baro kele ko ke wajuli kele amada bo kama o laysa kullu ma yu'raf yuqal o te doni do yo parce que mo tisamo kira kungan kodo be sallallahu alaihi wasallam abakala kala srafe ngani kirinya fodo mo tisama ani mo ka dine te nyoye sraka ere e bafurla shimina ni mago jumbe sama ngani faka kibara be sebe domina koni abe sebe asebe nte ko juguyo aba dona furla ka sito ni tan hakeina hali ibayra barobo to bisika barobo ga eske oye ko ene bino kota foki hakili jagabo ko ka atiketeo النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم كو النبي ما دني مؤمنو تياكا كان كتم حال مؤمنو يركنك على كركا حكم بإكا حال يركا وحكت يركا وأزواجه كو على كرا مسو أمهاتهم ومؤمنو بودي mana o comme nous sebena o sebena doni sira de fait ab comme na foni ma na kera jamana kuntigi sira wal na taraka bla posu badola nu ya hala demseni ma image munun soro alla ko la tato demseni mana fon bita o beta kana ka bo wal ma a fitini ma bu ko du kono tuko mina na nyona na soro la mado na ma soro u ba tamfilo koregi ka mitalia ka demseni do bovenyo yala ka ko tuko ya jira imbebe kega ke wala saka ka kibaru ya mo la doni aka kibaru ya ngano makedu ni o stratedu ni ibagara toroba ganza do ma ablato te foila kaka demsenya ko kuma fo o ten na niwa ba fi ne ka demsenya o yedala kuma parce que kuma be fo contexte min fe kuma kiri de be boli o kono ma chaman tike ga ndefa wat beta be bukhari ka de muslimu bukhari yere de kira doya muna o yeni sebe muslim aya sebe kumi ngama ni ebe ke ga fo kumi ngama o yekelewa aya sebe ni alakira sallallahu alaihi wasallam abunya sira ayoro qima mina anganga ka kibaru ya bedon abanjidi akanina katafe abato amba don katima yere kunka amba don katima ngadimba yauka kasoro ni kuma flese nani don ba utlala ni kuma num be jabilla sange me joli amena don ba utlala ni kuma num jabilla amena iskalu foitala shubha foiteni kuma num la goshiyoro foiteni kunnuna kanyeshi ala krama sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala kiraka dimba ko kiraka musufuruko andama kalama oni tata kelede oni ba furusiri chugo ta kelede oni mom so furusiri chugo ta kelede ala ye muso munun jira kirala kwa ku furu ala de bo ko to nyedon ala na ka cide junbe ko don katiba ala kiraka junbe ko don awna katiba ala kiraka sallallahu alaihi wasallam junbe hina katiba ala kiraka adama dia maslaha junbe ba don awn cela bi katiba ala kiraka kirai to kabi odo ka awn gala kabi ni bi abanya ko doni sansoro domina ko nyi na bawo bo ka resultat munun dibi atu don doy ngal ke ko don do ko ske
kirat lela ko philosophe kumbe wa ko philosophe kumbe ala kirat lela anga slama don ba do ya jabi ko ayi ko akuti fo aka dalu ejmei ako philosophe be santanke ku miri ka phrase kele min fo ka danye kele min fo ko ala kira kumbo chama de fo asigoro kele na barudala ma de yakili jaga ko mun fo kira lela sallallahu alaihi wasallam wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha wa fanga donc nabi mon ka tasarrufatu bede hatta kira sallallahu alaihi wasallam adeguna maka ka adegun ale ba fo ma to ma ay bo toro la ay ta nyama dugo ay ta akal fayoro yini nga ale bi atebo abde mo ngono ala ka jenaya asroka bo o tigi de bina ka koto ka converti ka ke ko ma ala kira ba converti ani ma to be ka kan ay kodo ke hakli bi so ma tugo di est ce ka ngani ge ne ku anga kuma eretle sade kira bunya kira ere karama ala kira korota ka se niveau mina alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak alkira sallallahu alaihi wasallam ala ya bunya katime shidin to beka ala ya bunya katime nabi monto beka hatta riwaya kalama munna na Isa ka jigni kukman Isa alayhi salam kuna jigna akhiru zaman koni seli kuma sira ba fu bi Isa bla nyefe ko Isa ba fo ko ay ko aw do de kanga ke doka almami ala kiram mantu ko Isa ti songa bla ala kiram mantu nyeka seli jangwaire ni danga dende mingo kwa be fiye yini ko tigila ayatu nga fota bashi tani folla de ma nas ka doyali sira alkirama ka tashe ni niveau la amantu alkira joro la ya ko ka danga dinya bangi jemai ko kabbar kabanu kan naga shi bangi jemai wa nintigu ye ninge fe minga ma ya rabbi ala kana no yowi wa ala kira do ya fe minga ma ala kana no yowi awani ala yere la jarabina soroli ala ka ke fanga kungumai ukana here ya fanga kono abada kadaka o flado de mara amba fuko karsa kana ni zoro ala ba fa ya to ngadama mina ke ka minga la auto wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا من ناصر على كرته صلى الله عليه وسلم أي أن يجرك كنيش أن أشيد يا رب على كانوا جيدان سكون على كرة كانوني يا رب على كوجيدان سكون أن نفتقوا باتشتوا على كانفرا أولوكا أبنا ما منركني على كيما كنا كانوا بتوان فكتام يحود لا يا رب على كانفرا أولوكا على كرة بسكيرو من الدين كنا يا رب على كانغر سكير أولا ala ka nyeda ala kiraka sallallahu alaihi wasallam ala ka ala kira nyeda anga aw yeni may fo wala saka lagoshi abato yanga bunya aw yoro ab do fara kanuka aw yoro ni ala salama wa sinansa kuma sera anga hiji dew ka dakurunya fula fuye ala hiji no ya mamu manyine la alla do tarawa makbar basura la fulo ga wati kon zuruya awa hiji batu badu silamɛya jɔsenw dɔ don an y'o fɔ yan kabini o o kɛra bi ala yɛrɛ de ye hijidenw bilasira ok Allahu ta'ala ye hijidenw bilasira a kuma na a ko alhajju ashhurun ma'lumat
ko hiji kalo doni unde ado silamɛya bato la bato dɔw bɛ yen u bɛ se ka kɛ kuma bɛɛ ani u bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ o bato bɛ yen bato dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ nka kɛ kuma b'a la bato dɔw bɛ yen kɛ kuma b'o la kɛ yɔrɔ b'a la kɔrɔ a tɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ f'i ka taa kɛ a kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen de la wa hali n'i b'o kɛyɔrɔ in yɛrɛ la hali n'i ye yenga ye a tɛ se ka kɛ kuma bɛɛ fana fo a kuma ka se o bato dɔ de ye hiji hali n'i ye maganga ye i tɛ sin ka wuli sunkalo fɛ ten ko n bɛ hiji i tɛ sin ka wuli san waati dɔ fɛ ten ko n bɛ hiji fo hiji kalo de ka se ko bana hiji ye kalo lakodɔnnenw de ye ashhuru ma'lumat n'o ye nin furanjɛla kalo in seli ba kalo jɔ minɛ nin kalo saba nka hiji yɛrɛ tɛ kalo ninnu bɛɛ tɛ kɛ hiji la nka hiji n'a labɛn a n'a kuncɛli o de y'a to ala ye wa o kalo saba min taara kabi fɔlɔ ni hiji tun bɛ ɲɛnabɔ o kalo saba de kɔnɔ hali sisan o kalo saba kelen don ashhuru ma'lumat o kalo ninnu ko a kɔrɔ tɛ ko hiji bɛ se ka kɛ o kalo don bɛɛ kɔnɔ hiji labɛnw ala ye o de kɔrɔyali de kɛ ka taa hiji labɛnw hiji yɛrɛ ka wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la k'i kunda alikaaba kan o tɛ ɲɛ ni ko minnu tɛ o bɛ waati ni fɛn minnu ta o de y'a ta fɔra ko ashhuru n'o tɛ hiji yɛrɛ ye tile damadɔ de ye na hiji labɛnba in bɛɛ filɛ tan a bɛɛ tɛ bɔ tile 6 kɔnɔ an bɛ nin labɛnba nin taamaja in fɛn o fɛn kɛ a baara yɛrɛ bɛɛ tile 6 tɛ b'o kɔnɔ yawmu tarwiya n'a ye ji kɛ forokow la foroko ko tile tɛ bi yawmu tarwiya seliba kalo tile 8nan k'a kunda Mina kan ka taa tile 9nan kɛ Arafa tɔgɔ ye di ka bɔ Arafa k'a kunda Muzdalifa kan tile 9nan wulada fɛ o tile benda fɛ k'a kunda Muzdalifa kan ka taa fitiri ni safo fara ɲɔgɔn kan Muzdalifa ni dugu jɛra ka bɔ k'a kunda Mina kan ka taa keruni kɛ ka tɛmɛ ka taa alikaaba la ka taa tawafu kɛ ka sɔrɔ ka segin ka na Mina sigi kɛ hiji banna o Mina sigi de tile 7 faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa Mina sigi tile 7 walima tile 2 a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan tile 6 nka a fɔra ko kalow de don mun na parce que hiji kabini fɔlɔ hiji labɛnw de bɛ kɛ nin kalo damadɔ kɔnɔ ka daminɛ a taa a labɛn daminɛ na ka taa se a kuncɛli ma ala ye kalow fɔ n'o tɛ hiji yɛrɛ tile 6 nka tile 6 kabako don dɛ ala y'a kɛli nɔgɔya ba ma nka hiji n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bato do dɛ an minnu sigilen ɲɛ bɛ kɛ ka bɔ hiji taalaw fɛ n'an mago tɛ yan misiriw la o ye yɛrɛ malasa ye dɛ alikaaba misiri don hiji taala bɛ taa ko fɛn o fɛn na a bɛɛ ye ala batow de ye a bɛɛ ye ala kosumaw de ye wa n'a tilala a ka tɔnɔ o ye jurumuya fa de ye hiji tɔnɔ kira ye min fɔ a la hadisa kunbaba 2 de nana a fɔra ko ni hiji ɲɛne hiji ɲuman ko sara foyi t'o la alijinɛ kɔ hadisa 2nan ko ni hijira i ma hiji tana kɛ k'i bɛ segin komi i ba y'i bange don min na a bɛɛ ye jurumuya fa in de ye n'o bɛ fɛn jira an na adamaden kan ka sira jurumu ye adamaden kan k'i cogo dɔ jurumu na o kɛra ni ala ye hijidenw bilasira a k'u taatɔ ma alhajju ashhurun ma'lumat ko hiji ye kalo dɔnnenw de ye komi a yɛrɛ filɛ labɛn na kalo minnu kɔnɔ faman farada fihinna alhajj ko ni maa min ye hiji farida yɛrɛ ka o kalo in dɔ la san dɔ la i bɛ hijidenw na i labɛn bɛ i taatɔ filɛ hiji la i bɛ san min hijidenw fɛ ko n'i taara fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj fɛn saba bɛ yen ala y'o fɔ k'o gɛlɛya yɔrɔ bɛɛ n'a farati don y'a dɔn ni silamɛya filɛ silamɛya yɔrɔ min na ni ikhtilatu bayna al-jinsayn
ni atika éviter o hiji kero ceni muso nyamini tisega éviter yoro mina slabaya baraka yoro la o hiji ka baraka lat lila sallallahu alaihi wasallam abu chuina o kuma na mingi be o mo fe hali ini muso yere ka to namuna ni muso be hiji la fala rafada tafsir kala ko ka funyoya na nyebla ko be haramu yima anke abenda muna fakata foni ka bonamuna wala fusuq oye mamina musodo ni muso te kon matola antana na ko te matika kutuba jayano ma muso haram yari ma yoro mina wal muso ko kuma tana fi yere muso inna mutkilama kiki isemo sena man numbe fo ko don kono haklima bal ku ba fa ini muso de be hijila ile ga anna mutkilama kwa ka simbo nyon zina awa wala fusuq ko hijide faske ko ne haramu yoro be nga bulo flafa be hijide taka aslamo yaro ni ibia era ko ma bi songa to ke maga atukata okay duso korota suru ko bla fa ba burana na ko yeba adama de la yoro de ato alkira ko tiko taqillah haythu ma kunt ibe yoro sala yeba adama de ko ko chamu illa bar rahimahullah yi adama de dama do bo yoro nu ferla nyonga ba suro bed na jugoni na le parce que ko ba wona ngote ko ni ko zo ma ngono ya ni mena doro abda ko ngo abi suro wa ta'ba at-tiba'u 'ala an-naqib walakin tab'a an-nafs lin-nafs qa'id adama de man itabiya ni ko kibo yelama idilla kumina kumin doni na junina imana do mana ta wuyere ladab sigareti dumba akulu na julla aba yere ladabu tlefla na nyedara alkaba kana kashuni fondamne na yele nyine sigareti ko tlefla saba soni ba bi wolo ka bitiginu yoro yi ayu sigareti na yoro nyine magay ba do be mamunun delin be jam wal muso fe baro ni kalu kan fowla o do fana manan nabu bla doron yanu kan nali damne wal ma halu be namuna be kalu kan wala aja kembe di akara ma senga he te mo mobla asenga na ma senga o to bo ibi kasra fa ba kasra anna be ala yini de la anna be jurumu ya fa ro ato nga fo ngam ya yede anya yede kuy rawge aka akuni nde dilla mo dowla tant que nous lui avons baroque wal muso fe uti soja o kunu ko hijide kanato ala soso fuy ka du ka kula ikbe haramu flemina ya adabla hiji seve ikbe haramu kumun ka kuke ya udabla hiji seve ato hiji ka kesawiye ki ladamu ki jugodo wa donbo yo defo adama de reka hiji minani tamashe jonjo ndode ihijile ko ka nyeka teme yani kinga hijika inani kabo hijila be ay ka fo achena kariyela ma abmu sokudo maka koro kaba bora hijila abadabla man alayka ngar min da hijita law wala fusuq wa kana fasiya ku fuike hijisi wala jidala fil hajj ko hali yon soso akana keka to hijila ko sosolite hijila de ni mi fi to kele ita na ma famu abla aka kala ko sumake ini mi be sokele ngono ni ay yon famu komina oyo ina ma yon famu abla jango amara tawnga jamana sirana ma barodam ne magay o eka hiji ko te foi ke bi eka ala ko sumako no bari mali bilama ni taro barodam ne magay ay ko de bora ka ta baroke de la bana ko nyon soso o te hijila hijide re ma sanu man façon do hijide tamashien be komi imbele kala mali wa o de do koy iti inika de ba tabli
ini foyi tɛ bilen i n'i ka nafolo tɛ hali n'i ka jamana tɛ jango i ka dugu a bɛɛ yelekelama a dunanama de fara an bɛ ɲɔgɔn kan a bɛɛ nakun ye alabato ye a t'a ɲɛsin o alabato ma wala jidala fil hajj wa n'i biya ya ko ma sama ma jidalu tɛ dɛ mɔgɔ bɛ hali kɛlɛ kɛ fo alikaba kɛrɛfɛ mɔgɔw ɲɔgɔn kɔli cɛ fo alikaba kɛrɛfɛ da to ala ni kan armin kada ka ni jama fara ɲɔgɔn yoro yoro kuma u fɛ dɛ nte mɔgɔw ta biya o tɛ kelen dɔ bi jɔn ko dɔ la dɔ ti jɔn o la san dɔ la ani dɔ tun bɛ si ɲɔgɔn fɛ hôtel kɔnɔ a ko dɔ kɛ ne ko n b'a bilasira n ko karisa n ko o ti daga n ko sugu zɔni a ko o sugu zɔni ne b'o ta n b'o jurumu ta n'o bɛ min kɛ n ko yafa ma parce que adamaden bɛ se yɔrɔ dɔ la ale yɛrɛ bɛ diɲɛ baraji de kɔ ale yɛrɛ bolo ni hali ni jurumu min bɛ sɔrɔ nin na ale kana o dusu ta dɛ o man ɲi dɛ adamaden t'a dɔn jurumu min b'i se halaki ma dɛ i t'a dɔn baraji min fana b'i kisi lahara n'i tora ka i ka baara dɔ tiɲɛ sababu kɛ ko nin baara yɛrɛ ka tiɲɛ mugu t'a la e y'a dɔn n'a sɔrɔ o de tun ye ka baaraw la minɛ ne ye wa n'i tora ka jɔn jurumu dɔ la n bɛ nin kɔni kɛ hali ni n bɛ nin jurumu sɔrɔ o yɛrɛ ŋaniya in dama o bɛ jurumu misɛnnin de bonya ala yɔrɔ o hali furu la o ye furu joli sa muso dimine k'a fɔ ne kɔni bɛ nin kɛ n'a ka d'a kan furu sa a ye furu joli sa o ka ca a dɔw t'ale koba ye cɛ k'a fɔ bi kɔni bi wula in na n'i ye kɔni bɔra da fɛ bi i ka da ye muso fana ni dan b'a kan n bɛ bɔ de nin ci kelen in kɔni ne bɛ taa nin na n k'o ye furu dɔw sa ka na bɔ n bɔra mun b'a se adamaden funu dusukasi dansago mana ala ye hijidenw bilasira k'u kana to nin si k'u sɔrɔ wa tazawwadu k'a ka sira fana ta tiɲɛ don an bɛ wariw sara agences la an bɛ dɔ bila an kunna ko nka o bɛɛ de ye sira fana ye hali ni tafsir kitabu filɛ hijiden ka zaadu ta o ɲininen don ko nka sira fanaw la sɔn hɛrɛ ma hijiden bɛ min bila a kunna k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye hiji la attaqwa ko ye ala ɲɛ sira ye fa inna khayra zad hijiden bɛ min ta k'i kunda alikaba kan ko ala sɔn hɛrɛ ma o ye ala ɲɛ sira ye ko kuma na hakilitigiw a ye siran ni ala ye kuma kuncɛ n'o ye bana hijiden bɛɛ kan k'i hakili to nin aya in na i ni nin ka da i ni nin ka wuli i ka nin kala ni caya i sen fɛ i k'i janto ala ka nin kan ka da kan hiji furadama ko nɔgɔn tɛ o y'a to ala b'a fɔ ko ni min sera k'a kɛ hiji furadama tɛ ko nɔgɔn ye dɛ bana ko ko n'a kɛli ka gɛlɛn ka n'a to i n'a kɛbaliw ka kɛ kelen ye ka n'a to a kɛli ka kɛ fu i bolo n'a minɛna a sara ye nin a n'a ma minɛ i ye sɛgɛn fuba kɛ dɛ i ji sɛgɛn ka bon a minɛbaliya ma dɛ ya rabbi ala y'a latigɛ maa minnu ye ɲinɛ ala ka sira nɔgɔya u ye a kɛ ko ɲuman ya rabbi ala k'o nɔgɔya n'u ye bato minnu kɛ ya rabbi ala k'u minɛ ni fili minnu y'u sɔrɔ ya rabbi ala k'o yafa ka an zaraw la k'u hakili to dugawu la jamana ye kɛrɛnkɛrɛn ma mali hijiden kelen kelen bɛɛ ka hakili to dugawu la jamana ye m'a fɔ an bɛ taa politiki dugawu minnu fɛn minnu kɛ a ye na an bɛna dugawu kɛ jamana ye ka na kamera jɔ ayiwa alhamdulillah an filɛ arafa yan an bɛ ka dugawu kɛ jamana ye an filɛ ne kan t'o ma dɛ ne de kan bɛ i seli o seli alikaba kɔnɔ i dama kasi ala la ala kana an ka jamana labila a jugu ye fitinɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ya rabbi ala k'a duga jamana ye ala k'a kisi k'a tanga k'a kɔlɔsi wa hali an yɛrɛ minnu bɛ yan an kan ka hakili to o la dugawu jaabi kumaw la an kan ka hakili to o la an ka batow la ka d'a kan an bɛ ko min kɔnɔ ni ala ka dɛmɛ tɛ ni maa bɛ ɲɔgɔn na maa min fanga ka bon i ta ye ni ala ka dɛmɛ tɛ i tɛ se a la dɛ ni ala ka dɛmɛ tɛ i tɛ porokoto a bolo dɛ bana an k'an janto o la maa minnu ni ala y'a latigɛ u ka taa hiji taaba man ca ɲini ala ye sira nɔgɔya maa minnu ye u k'u hakili to nin yɔrɔ la maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye dɛ ibrahima alayhi salam a taatɔ filɛ yɔrɔ min na ibrahima ye foroba dugawu de kɛ ka bila sigida yɛrɛ mɔgɔw ye ale kelen tɛ dɛ
ajura fɛn fɛn bɛna n'u sigilen bɛ yɔrɔ in na a ye hinɛ de ɲini ka bila u ɲɛ ka Ala wele dugawu jɔyɔrɔ ka bon adamaden ka ɲɛnamaya la dɛ an ka hakili to ka Ala wele an yɛrɛ kun ye ka Ala wele an silamɛɲɔgɔnw ye ka Ala wele an ka jamana ye ka Ala wele a ka an kɔlɔsi diɲɛ na k'an lafiya diɲɛ na k'an kɔlɔsi lahara k'an lafiya lahara an bɛ hɛrɛ min ɲini diɲɛ ni lahara Ala k'o nɔgɔya an ye an bɛ siran tɔɔrɔ min ye diɲɛ na ani lahara Ala k'an kisi a ma Ala ka bɔda kɛ an ye Ala k'an tulomaki Ala ka taa ka segin nɔgɔya hijiden kelen kelen bɛɛ ye bato kɛ ko ɲuman Ala k'a nɔgɔya n'u ye o ye min kɛ ya Rabbi Ala k'o minɛ ni fili minnu y'u sɔrɔ Ala k'o yafa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله